Bamakokura distriki sifin wulila u deliko la min ye u ka kan tako duruna ye. Aw ye o kuma mɛn kabini tuma jan bɔlɔlɔ siraw fɛ barodaw la ani eglize kɔnɔnaw na. Kuma dɔnnaw ko don mɛn o mɛn a sebali tɛ. O de kosɔn ka bɛnni ni dɛnɛ ye juye kalo tile 29 san 2024 kanpɛri minnu bɛ ye u tɔgɔ sɛbɛ u ma sɔn cogoya si la ka u ka hakilina tali bɔrɔtɔ min ye ka kɛ ni kan kɛnɛ la ye kan ka ban. Nɛgɛ ka 14 waati la Bamakokura eglize la nisɔndiya maa tun bɛ se ka o lakɔlɔsi kandenw bɛɛ ɲɛdaw la sani u ka kangaba sira minɛ. Ala ka nɛɛma barika la waati min ni kari 5 sera ni kandenw ye kan ka ban sanji kɔni ye u bisimila. Nka hali o la kangaba IFM kɔnɔna na maaw ma u ka nisɔndiya dogo. Ni jamakulu la Hélène Kamate ka bɔ Bamakokura eglize la ni ne y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kangaba kan kɛ ale ye an kɛ a gundo fɔɲɔgɔn ye. A ko k'a tun bɛ ka nin dɔgɔkun ma kɔnɔ a mɛnna hali n'a y'a sɔrɔ Bamakɔ ni kangaba cɛ kɔni janyana a bolo. A ko sababu caman de y'a to a ma se ka to kɔ fiyewu. Ne siɲɛ fɔlɔ de ka na kangaba kan sira janyana kangaba kan choisi parce que kalan caman b'a kɔnɔna la. Kabini karidon juye kalo tile 28 san 2024 min ye kan commission d'organisation jɛkulu maa dɔw ye olu kɔni tun ye u senfa ka se kangaba waasa ka labɛnw bɛ sabati. O de kosɔn Hélène Kamate selen kangaba siyɔrɔko o ma kɛ a bolo degu ye. Minɛnw bilalen kɔ yan a ko siga t'a la ni dɔgɔkun bɛna kɛ duba faralen duba kan ye sabu min ye bibile ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnenw ye k'a ka ɲi dannabaw bɛɛ ka o sɔrɔ. Ne bɛ fɛ ka bɔ yan ni faamuyali caman ye ani Ala ka kuma ka baara kɛ a la. I n'a fɔ Hélène kandenw caman wɛrɛw dalen don a la k'a fɔ ni kan bɛna yɛlɛmaba don u ka ɲɛnamaya la Krista nɔfɛ tagama na. O kuma ka sifinw to kangaba kan ko labɛnbaw b'a ɲini Bamakokura distriki eglize dannabaw bɛɛ fɛ u ka to Ala deli la ni sigi tɛmɛko ɲuman kosɔn.